aw danse Maliba TV 1 jabaranin kan ni aw ka kunnafoni sentelima wati seli ɲɛnaminima fɛn kɛlɛli okumu kɔnɔna na OCS bolo fara min bɛ Buguni olu ye ɲɛnaminima fɛn cannabis ni a bɛ fɔ a ma ko juin o sɛnɛyɔrɔ dɔ tiɲɛ kunungo halamisa avril kalo tile 2 san 2026 Sido dugu kɛrɛfɛ jamana kan sirabankan 7nan yɔrɔ la o baaraw tun ɲɛminɛni do commissaire Danseni Kone fɛ min kɛra sababu ye ka taa bɔ juin sun caman kan min foro bonya akɛ bɛ taa mètre 1 n'a tɔrɔmayɔn 20 na wa ko boloda kɛra fana juin jalen kilogramme 1 kan o fɛn jugu in sɛnɛkɛla siganama in tɔgɔ bedeni a bɛ sanji 45 la o ma kofɔlen ni a jɛɲɔgɔn bɛ bɛrɛya la wa kun nata jɔ Buguni k'u bɛ da procureur fana ɲɛkɔrɔ. O kɔfɛ lakanako bunakun kan Golomasi tabaw ye jatigɛwalikɛla kulu ka kan d'entraînement dɔ bɔ baara la avril kalo tile fɔlɔ san 2026 yɔrɔ la ni kilomètre 20 bɛ ani Marikala Worodugu cɛ ka kɛ ni Golomasi tabaw ka kunnasigi maa ɲɛma ka fɔ ye ko baara in sera ka kɛ ka sanga ni sanfɛpankuru ka kɔlɔsili dɔ ye o min bɔra u ka ni yɔrɔ in kan min tun dogolen bɛ juru jukɔrɔ o sababu de la sanfɛpankuru 2 ye susuluwaliya gosi o kun min kɛra sababu ye ka maa 50 ɲɔgɔnna bɔɲɔnko bɔ baara la Golomasi tabaw bɛ mɔgɔ hakili sigi ko lakana baara ɲɔgɔnnaw bɛ senna ani ka wele bila jamana kɔnɔdenw ma ni jɛ ka baara ye yaasa ka bɛn sabati. Ni hambore no hamta kokon kibariya kunnafoni na hamadam ne Guinée Bissau maa kɛmɛ ɲɔgɔnna bɔɲɔnko ye fara ɲɔgɔn kan kɛ kunungo halamisa avril kalo tile 2 san 2026 ni ka tasibila kɛ activiste Vigaro Luis Balanta ye ale min bɛ kumakanw seri Golomasi taba minnu bɛ fanga la botarakɛ ale fure tigɛtigɛlen ka tarata do ndamlero maloforo kɛrɛfɛ ni kilomètre 30 ɲɔgɔn bɛ ani Faba cɛ a ka janaja kɔfɛ maa dɔw ye wulikajɔ kɛ ko ka kiri tigɛ a ye ni ka jalaki bolokɔn ɲɛsin fanga tigilamɔgɔw ma o fatuli in ko la ani ka wele bila ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa o ko kɛbagaw bɛ dɔn cogo min. Ama kunche Uganda wale cɛjugu dɔ kɛra ye kunungo alamisa sɔgɔma Kampala denmisɛnw ka lakɔliso dɔ la cɛ dɔ ni a bɛ sanji 39 na taara bi denmisɛnw dɔw kan ni arme blanche dɔ ye ni ka lakɔliden 4 bɔnɛ u ni na minnu si b'a ta sanji 2 ka taa bila 3 la ka kɛ ni finitigilakaw ka fɔ ye ko masiganama tun taara lakɔliso in na tile damadɔ ka kɔn o ɲɛ walasa ka taa denmisɛnw dɔw tɔgɔ sɛbɛn an bɛ don min na i ko sisan ko a bɛ lakana tigilamɔgɔw ka bolo kan hali n'o y'a sɔrɔ ko o ko in sababu ma dɔn fɔlɔ. Ni de bɛ dan sigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV 1 jabaranin kan.